Tinya wilila angalondi zega tiebe tinya wilila fala kachide me tinya wilila angalondi zega tiebe tinya wilila fala kachide me tinya wilila angalondi zega tiebe tinya wilila fala kachide me tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachide me tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala kachide me nebo tinya wilila dabali jubu kemori tinya wilila fala kachide me alhamdulillahi waliyu salihin summa salatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akhyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin ambade te besiri flala jeba malikono maliko ka ofo ka wole nyumando sanga ni wati akonya madalila ka ala tanu ala minye nyumankela ko semeyero ye ka kishini nema nyini akoke muhammadu rasulullah ka be wajulu kene kono ambawla dunya ka fo ambe kaiba islamia demeton jakuluba mimbe jinya kono na fama ko jam'iyatu ansarudin o bolo fara mimbe kaiba kono sous section centrale uye uka san la jere bake utukalo san bafla ani mugan surafana to dune uye wajulu kene basiki ninka wele bla ankaramogo ustazul fadil Mohamed Lamin Cham kabo seku bismillahi kofe ayella seli bakanye nin kene kono anga je anko shiriya nyogon fe ikhwatal iman أحباب وأتباع وأنصار رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلموا نجر الله سبحانه وتعالى شوينا سان كلو شيكنا كلي مغان فلا سان بافلا أني مغان كتلك أوبي hijra o san bakele san kemenani san binani ani fla o kalo folo klinani shuma Allahu akbar acham ala sona mbanga mal bakono ala ka jamana kolusuma ko sobe amin horon jamana do jamana yi ala ka basigi amin ka dewndo dakele ku bo dakele fe amin nambore amanga première région no e kay kosoba bunya dugu kay horon dugu kay yerawolo dugu kay Sherif Usman Madan Aidara Kanu dugu kay Usay Bunanyang faso kay askay ala ka heredi ani kay kawma amin ka dugu tigi fo anaka ka ayam bismillah ka dugula bismillah ka didna tlola ka teme mu yise aka ko soba sikatala echam na kuma ko mu yaze ya hala njole to ko bi bongono jigi tiga kuma shite mena didna tlola ka teme ena me mu ngene fe ya ka almamu fo nakaka bisigi ja ambulu ko soba anga dingunu la olu de bi wele ina fa anga furu la olu de ka kutuba kalom bi kala hakeza halanga tamalabawna kadi alama jigibi da almamu ka kibaru nani ni salamu blako keledika ko saba ayu komogo ye ku demo ka barala andi almamu nyemogo ya fe fiyo ando fe andi nyebo fe sawniye mama almami nya fe afala ka hinata bala ni shute nyina matibla almami ando fe sala ka ndaw kuma jaya amin namura mi foldi anga nyina tiga uma anga sija uma anga makoroba uma munun duga yini ya anga barka soroi ko saba dimsani makoroba nda de falay ala ka nyema anga nyina tiga ula amin nambora e ka anga section présent fo naka kanku no e présent Bokar Traoré anaka jamai bagar kenya ni lafiya yerema ala ka dana amin ay mouvement minge aka marakono sa ni wati nunu konnana ansar nyata kodo awasa kodo ajigifa kodo sirvike ni soja kodo ya rabbi alaka barka do ani tonde kilingile na bela jele amin silame sebe koronye dombolo o folo de senyere koroy ko sabe alaka besi yere koro amin wala namboray ambe section mina amba présent fou ko sabe
ni oye tumani bagayogo ye bi wulena lakalela ayru beya me kamna yi tama indamina me yonfe sikatala we ko tige ka kulu yele ka jigi ka baw tige annofe wallahi anaka biru ala kanu hamnango no ya amin namura banga wudu nyama bawfo unaka kankoy ka here chama shuru anuka ko sabe amin ka jigi fake anu ye amin uyu to bonya kono ko blaka tugu bonya tigi warala ni yera wolo yani horo ni kanglen tigi yani yera majigi tema tisola ko sabe wala ku sara amin sirfi kanuna ko sabe namora amba mbofo unaka ka uni timnanja uni chesiri uni wulika jo anga délégué de féminin anaka jama ala ka here shuranu ka amin kani furu koro amin ka wolo ke dusu sumay ka wolo ke barkay ka wolo ke jigi fay amin namboray ka tashibla ke ko sabe ka nyeshi am badinga nan sinjima na nga nyemgo no alhaj bunanyangi ala ka inan islam shubela amin bijjati gi mayala adega wulitir na fulani deri bolo no e mamadou madani ko sabe ka takira ka du kono ka se kira bayrama ya rabbi ala ka here shuranu ka amin namboray amba bedo kira mandu yalla kishi hine barka ko no na belajele wa me horoma kalula ala ka horoma danga amin abbal makena dingedu anaka kalande Muhammad Lamin Cham ka bosi sikatala kandoya ka fulidi Bahauddin ma Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Asid Sharif Usman Madan Aidara surugeno defié ma kelendike duye nga ma kelemise ka du jigifa Allahu akbar du jigifa de nga mima alaki mangoro amin sirbuke hali jugu ya shere ye du jigifa ko sabe o kera ma kelendike kabila nga ma kelemise ka kabila jigifa haydra yi bo kabila jigifa ko sabe wa ma kelendike dugu ye nga ma kelemise ka dugu jigifa sirbuke yi bo dugu jigifa ma kelendike jamana ye nga ma kelemise ka jamana jigifa wallahi sirbuke ye maliba jigifa siruke ma kelendike jiye nga ma kelemise ka jiye jigifa shiru swal marana hidra ye jiye be jigifa Allahu akbar ni mami klene klebena no mado aljanna al no tara janame kono ala jobo la ma metenda kedo ko saba sikatala siruke ala ki mangoro amin katanga yini Allah subhanahu wa ta'ala fa anga kuma damlena alami jigi alami seme roye akangishi kantanga kabo iblisa toroma amin boye ko dogaya ma shetane ka sago sorodo ala kana sago sorana amin sutra ko malo shetane lokantugo debo se joma ko sabe ala kana anga kanuba amin nyo defi shetane tanve ama kanve ati kanve atina kanve na yere kerafe ala ti kanve ala kana angafe amin asago masoro deveji la fi kaburu kera dibi ko sabe asago masoro deveji la fi ni yoro kera lahara ala labla ana malo na kuma shuli eskay ala kadwa naji amin na barodo temana ni nuche mi hakli jigi ke ola anduna foi karamago mami fo o ngana hakli jigi ko ola ko kanga olandai jam kanzizi famo ka fama to barkamala alado alami ya damene na ba laba ko saba alami ni jugumanda ka barala e mai masake dona ka ministry masake tora abi jiri lese jiri deseto bese nana do abolongoni na foka kunguru bla duguma eskay ministry kandwamo ako masake no asro ala de yake akai jugumate
a ko ministre te ministre la i to no fɛ bile i bɛ ne jɔyɔrɔ nɔfɛ sa en bolo kunguru filɛ duguma a bi sago sago baji bi seri ka bɔ i kame ko ni ala y'a kɛ k'o de kaɲi a y'a minɛ a k'a don kaso la ministre ko a ye n don ni ala kiitira ne ka kaso la don la o de kaɲi m'a dɔn ŋaniya kaɲi ɲuman u ko ala juguman u ko ala ministre jɔyɔrɔ kɛra nin u y'a minɛ k'a don kaso la k'a jɔyɔrɔ bɔ a bolo k'a di maa wɛrɛ ma ala y'a kɛ masakɛ taara fɛlɛ bɔ n'o ye kungo yaala ye a bɛ taa wɔrɔw ni gɛlɛninw faa a tununa ka taa bɔ masa wɛrɛ ka kungo kɔnɔ ka taa sɔrɔ ayiwa kumarew ni ayiwa konatɛw ni milesiw u b'u ka ko in na yen u ka kɔrɔlen zɔn kabini masakɛ tununnen kun bɔra u ko an ka alaw ka bawolola filanin na ko bi alaw sɔngo ɲɛna ko nin ŋamankɔrɔ sanfa dugufa ko sagati fa ba tɛ fa wulukuja tɛ fa k'an bɛ nin fa an ka alaw ye jama na hakilima ti ban dɔ y'a ye o y'a ye maa dafalen tɛ o ko n'a ye nin fa an magow ti dafa an ka alaw fɛ ka dilan bilen a ye nin don ye nin tɛ maa dafalen ye dɛ u ko a hakili tiɲɛna kuma jumɛn e n'a jɛra n'i b'a dafabaliya dɔn a ko aw ti jateminɛ de kɛ a y'a lajɛ ka ɲɛ a bɛna fɔ maa in bolongɔni kelen tigɛlen don a bolongɔni tigɛmɛ a ma dafa n'aw ye fɛn dafabali da a ka alaw ma a magow ti dafa bilen sabu a ye alaw jɛn u y'a lajɛ ka taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa in bolongɔni tigɛmɛ u ko n tɛ maa dafalen n tɛ maa dafalen an ka segin an ka baw n'an ka wuluw ma an ka nin don ye u ko cɛ ma ko taa o de kɛra kisi sababu ye masakɛ ma se a ka palais ma dɛ a sira kaso de ma a ko a ye n ka minisiri bɔ ka d'u ma a ko minisiri wala ja e kuma bɛɛ bannen ye dakuru ɲɛ kelen ne ka bolongɔni tigɛ e ko ni ala de y'a kɛ ko a ka ɲi ja o de ka ɲi ja n'a kun ma kɛ bolongɔni tigɛ a kun bɛ kɛ kunbatigɛ ye i y'a ye a ko nka n b'i ma ni ala ye i don dɔ kaso la ayiwa bolongɔni a tigɛlen ne ye kɛlen k'i don kaso la i ko ni ala de y'a kɛ k'o ka ɲi mun y'i bila o la a ko masakɛ e yɛrɛ y'o kɔrɔ fɔ sisan a ko ne ni e su t'an fara tile t'an fara an bɛ ɲɔgɔn fɛ yaala yɔrɔ bɛɛ la ne ka bolongɔni tigɛ tɛ ka n don kaso la ne ka kaso la don tɛ e ni ne de kun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ bɔyɔrɔ la an bɛ tunu ɲɔgɔn fɛ n'u ye e bila k'e bolongɔni tigɛmɛ u na ne kɔni fa sabu fɛn tɛ ne na ne ka kaso la don fana de ye n kisi wa ni ala y'a kɛ o de ka ɲi o kama doni dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen ni ala y'a se jɔn ma jɔn ka sabali sabali kɛ fisigi ye ka ala ka lajarabi k'o doni bilahi n'a y'i sutura n'a ye malo t'a kɔfɛ n'a y'i kɔrɔta n'a ye majigi t'a kɔfɛ sanu tɛ se ka kebe ka yelen ɲuman bɔ f'a ka tasuma ka jeni da kun wa jiri t'i suma duman di f'a ka beze ka cɔlɔ da kun n'o tɛ a suma t'i jɛrɛ hakɛza fo adamaden fana ka jɛ ni ala ka lajarabi ko ye n'a fɔlɔ l'i la dɔrɔn barika da ala ye ka n'i dusu bɔ n'a ye dɛ e m'a ye cɛ dɔ sunnen bɔra u ka dugu la ka taa u ka dugu suguba la a bɛ taa sugu jɔ u ka dugu suguba la o sugu jɔyɔrɔ de la n k'i ɲininka kilo 100 ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ a n'u ka dugu sugu cɛ kilo 100 ale hakili nana jigi ko bi sun kɔni ale t'a sun tigɛ foyi la ni sogo yirannen tɛ a y'i sogo kilo 2 san sugu la k'a bɛ t'o d'a muso ma o k'o labɛn ka d'a ma ale ɲinɛna ko lazara tɛmɛna ne bɛ moto de la kilo 100 b'an ni n ka dugu cɛ o tɛ se ka mɔ ka bɛn suntigɛ ma a ɲinɛna o kɔ sogo kilo 2 kɛnɛ b'a bolo a bɛ miiri la a bɛ bali mun na sɛgɛ dɔ panna ka n'a sɔɔni n'a dabɔlɔ don sogo la ka pan ka taa n'a ye
cɛ ko cogo di ko tanu bɛ ala ye ala min y'a di yan ni k'a minɛ kosɛbɛ maabaw de bɛ sen na ni ala y'i ɲɛ guwan k'a segin ala ma ashakiru wasabiru fil janna wa qalilun min ibadiya shakur an bɛ se ka ne ala barika da n ka jɔn na o ka dɔgɔ nin de diyara ala ye a ko tanu bɛ masa ye min ye n sɔn k'a minɛ n'a y'i den wolo minɛ i la a di ala ma i k'a fɔ tan seliba ye nisɔndiya don ye nka a ye kira ta minɛ na den cɛman wɛrɛ t'a bolo min kɔ ja cɛ ka nin kuma in de diyara ala ye cɛ seginna ka taa ka so a muso ye dumuni tasa sigi a kɔrɔ suntigɛ ka laban ka tɛgɛkoji sigi sunbatɔ dusu ka bon a murutira a muso fɛ a ko kana n jabakɔrɔtɔ dalaɲini dɛ o tuma an b'an dɛgɛ ko ka baga min wa ne hakili seri ni mɔni bɛ min ni galama de mais e bɛna ni tɛgɛkoji dɛnɛ ma cogo di ne bɔra ka mɔni ko labɛn de to yan ne ye musaka min d'i ma o ye mɔni labɛn de ye ni mɔni kɔni sigira galama de bɛ na tɛgɛkoji bɛ na o la wa a dusu bɔlen muso kan muso ko n jɛ ala sɔn de ka kusa maa sɔn ye ne n ka mɔnimugu ta ko n b'a yɛlɛkɛ k'o labɛn ka bila i ɲɛ ne bɛ bali ko la tuma min sɛgɛba fila nana ɲɔgɔn gɛlɛ an ka so sanni dugu cɛ la sogo bɛ kelen dabɔrɔ n'a sɔɔni na kelen y'a kama kɛ ka kelen gosi ka sogo tila o la ka n'o sogo bɛɛ fɔ ne ka tasabara kɔnɔ yan i y'a ye cogo di ne ko ala sɔn ka fisa maa sɔn ye ne y'o sogo de ta k'o yiran k'o labɛn n ko n ka kɔkɛ b'a sun tigɛ o la o sun tigɛ sogo de bilalen filɛ o kama n ye tɛgɛkoji sigi n ma na ni galama ye cɛ y'i kanu muso ma i bɛ sogo in tigi dɔn a ko ayi a ko wa ne ka sogo don ja ko ala ni cɛ min kɛ ala k'o sɛgɛ ma i tɛ sogo in dun n b'i k'a ci de ye ka ala tanu jɔn ŋaniya dafa badenw an sinsinna ala fama in na n'an bɔra yen an bɛ seli mustafa kan mushtaba murtada muntaka al-mukhtar cɛ ma cɛ min bɔ cɛ ti cɛ min bɔ cɛ tina cɛ min bɔ cɛ ma da ala la i ko cɛ min cɛ tina da ala la i ko cɛ min ala ma kɛ cɛ fɛ i ko cɛ min a ti kɛ cɛ fɛ i ko cɛ min a tina kɛ cɛ fɛ i ko cɛ min ala ka kalo ni tile ma jɔ dɛfɛ nga fo cɛ min ka kusa a bɛɛ ye muso ma cɛ min ɲɔgɔn bɔ i denso la k'a bɔn i kɔ la mustafa ko don mushtaba muhammad hashimi zamzami makil madani tihami mudul amini imamul muttaqina zul kawmaini qaidul ghurril muajjali e ma ye e fɔnisiriya ka di dɛ bilahi i ka hakɛ dafa i n'i ka jɛkulu cɛ kira y'an kala a la a mɔdenw y'an kala a la don dɔ la foyi tɛ kira ka so dɔrɔmɛ 8 kɔ a y'a dɔrɔmɛ 8 ta ka taa an ɲɛ bɛ fini min na ne kan na nin abaya a taara nin dɔ de san a yɛrɛ ye ka na a nana jira a ka kɔɲɔmuso la n'o y'an ba Ayisata ye a ko nin bɛ cogo di an ba Ayisata ko kira ma mɛ 5-5 cɛ nin y'i jɔ dɛ a nɔ nin y'i minɛ maa ko kɔɲɔmuso k'i ma fini min na ko nin y'i jɔ ko nin y'i minɛ fa b'i munumunu k'i filɛ i b'o kɛ cogo di o b'i fɔ ma i k'a ma bilen Allahu akbar ka kira n'an ba Ayisata t'o la dɔrɔn ayiwa delikɛla dɔ donna kira ka yɔrɔ fɛ a ko Mamadu e ka nin duloki in ka ɲi ne kan na dɛ i tɛ n diya ala kama kɔɲɔmuso ko nin de ka ɲi nka delikɛla ko ala tɛgɛ filɛ yɔrɔ bɛɛ Mustafa ye duloki in bɔ a kan na a y'a di delikɛla ma
an ba Aishata ɲɛ bilenna o delikɛla taara n'a ye yɔrɔ jumɛn ye fo sugu fiyɛ camancɛ ayiwa jeni bɛ lahɔrɔma fini sa nin ye Mamadu ka fini ye dɛ nin ni abaya tɔw tɛ kelen dɛ nin ye Alakira ka fini ye jeni bɛ fini san o y'a sɔrɔ misiriman dɔ bɛ yen o b'a ka so o tulo b'a la o y'i kanto a ka jɔnkɛ ma n'i b'i ka hɔrɔnya fɛ ni fini in ka n'i da cogo bɛɛ kɛ i ka nin se ma n'i ye nin se ma dɔrɔn n'i ka hɔrɔnya o ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ a kɔfɛ cɛ mɔɔw ye ɲɔgɔn daga bɛ fini nɔfɛ ni Ala ko a bɛ ko min dilan a b'a dilan fo k'a cɛ ɲɛ Ala y'a don misirimankɛ ka jɔnkɛ garisɛgɛ de la o de ye fini ta ka n'a d'a matigi ma matigi ye fini minɛ min kɛ a ko jɔnkɛ ma k'i ka hɔrɔnyara o dama tɛ n ye n ka nafolo tila 10 ye ni ka a tɔgɔ di sara 2 d'i ma a la o b'a mɔgɔ ɲɛ ɲɛni diɲɛ wuli cɛ a ko Ala n'o y'a sɔrɔ Yusufu kana duloki de ye Yakuba ɲɛ yɛlɛ Yusufu ma bɔ Muhamadu ye Yusufu hɔrɔma tɛ Mustafa ɲɛ Ala duloki in de y'a tigi ko don Ala y'a ɲini fɛ Mustafa bonya kama dibi min bɛ ɲɛ kɔrɔ i k'a fara fo ni nin fini in tɛ Alakira ka duloki ye o yɔrɔ bɛɛ a y'a da ɲɛna bilahi cɛ ɲɛ yɛlɛla an ma zindira ɲininka o Nawar ale ye sahabiya jalila shahira Sina Umar y'a da ɲɛ kan Umar kafirilama tɛgɛ ɲɛ kelen bilahi a ɲɛ fiyenna a ye san 6 kɛ a ɲɛ ma yɛlɛ a taara kira kɔnɔ Madina kira dondo Madina ni Madinakaw ko talal badur alayna min thaniyatil wada wajaba shukru alayna madali laida أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا نيورين كنا محمد كنانغا دوغو بونيا كنانغا دوغو كوروتا Ala de bi dugu bonya Muhammadu ja Muhammadu bi dugu bonya o kama sahabaw ko Muhammadu I horoma ya nga dugu bonya I nana la horoma da nga dugu ka aboyana jeni ngo horoma te kira la jeni ngo horoma te kira ka duloki la jeni ngo horoma te kira farikolo la u ka shatu bunu musini I barikira la de ko ni nga sel ni shu mangisi janeme ma ko farikolo magara e farikolo la ko Ala nan gisi o kaso kira ko nabi aljana de la je u ka shatu do wallahi alado jeni ngo horoma te kira la horoma dugu yera maka horoma fara yera o hajarul aswadi horoma kulu yera o jabalun nuru ye o bedara adama de kama muna horoma mati ye wallahi abe doko ni bala ka dugo ni Ala ka yɛrɛ ka amina Ala ka laban amina Ala ka sutura amina ni ko ciba bonya kama o ti amina fobi so ciba ma bubulu ni ko ciba horoma kama bolo ti te soble nu yɛrɛ bu dugo ke ba Ala ka yɛrɛ ka Ala ka laban Ala ka sutura amba bi dugo ku je no ye an bada ciba kanu ka soti fo Ala cɛ ka fini da ɲɛna ko kira de ka bɔ bila ɲɛ la misirimankɛ ye a ka jɔnkɛ ka wari d'a ma k'a ka duloki minɛ kira ka duloki a bolibaatɔ fo Ala kira ka so ya Rasulallah ya Rasulallah a bolo dɔ ko cɛ ko misirimanko tɛ sɛbɛ ko na n ka n jɛngɛ a kana yɛlɛ n kan a ko ne bɛ min seli tɔmɔ kalo dibi la ne bɛ min ye e t'o ye bi a bolibaatɔ de taara I jɔ fo Ala kira la a ko ya Rasulallah ne ɲɛ yɛlɛla I ka duloki filɛ nin ye I ka hɔrɔma duloki de ye n ɲɛ yɛlɛ
nga jonge de tara sanga duma nya ka horonya kana folo dama parce que yi dloki di mi ma wala ka fere sugula orobe kira ko mbay shatama alhamdulillah tanu be allah Allahu akbar drome sheki ay dloki kelenza o drome sheki dona dloki mina o dira fanda doma ka fere bo o drome sheki o dloki kele o klala ka wori di fanda ma o dloki kele o e misri mange nyele o dloki kele o e jon kan horonya o dloki kele o segira tigima ye fon sira jon horonya ha jallat qudratullah sikatullah ami sil mustafa ka ni ina no ko ina na aljanna sirako wallahi kawdo kiramando yala kishini ina ni barka ala ko no yayi amin zindira nyele la ala kira dondo madina wallahi baro mi membolo shuina shatana anana nabila nuhuma akli jigi do note ansaru ya bani bana bela awye wallahi na amba tawde tomo ka kura kura ya uduskuna anane minge ako nuhu ini che nuhu ko nyemu ngani ba fo ini che ako nuhu ba fe ki sara nuhu ko tabban bone che jugu ne nyongo ka sarati bo ebulu ala ko nuhu allame abi sara muna ako nuhu ne bi sara mina ba fi ye ne shetane bla congé la wallahi bo sara dima parce que ne chesirle lo kadma de befli e mando ya bedanga rabbi la tazar ala al ardi min al kafirin dayara e mando bedanga wa ala ya be halaki fo ma bishigi o ma bishigi mimbi bolo o mancha o kuma na iene bla congé la mben zenga la fiyo bonya no kabugu Allahu akbar bo de fulidima ako nga nuhu kamna ala kan damma ma waju ngambe waju e ko fenda fo ma heble nuhu ni ba fe ka kishine shetane toroma bunya ko doga makani soro mbi waju ni feza badi nuhu ni ti bunya ko doga ma fe iti sutura ko malo fe iti nyesuma ko nyegwa fe nuhu kana dimi nuhu ma dimine dusukun ye ne shetane tembe zako kala nuhu ni dimina iti chen ye bile nuhu ni dimina ika kodon bi boy bulu ibi che kuma batulo le do ye che pasini do bulu ku ba de be den walo kele dombaliya tede dimi ya monena ko jugu obi espérance betunana sikatala dimi de bi ma black yi muso furu sa katla ka laba ka nimisa no fe Allahu akbar dimi de bi ma ke ka ma neni dimi de bi ma ke ka ma bugo wo dimi de jienchi ma kele do ka tanyambo ay duguchi ma kele do ka dimi ay jamana chi ka jamana kungar nyona na dusukuna dimi ka bunana made unge bi kungo kono ushi debe de yumu kuna halu ti dayoro doana wallahi dugu bechira dimi de asababu ko sabe akunu kana dimi no ni mo dimina ibi flani ke ni nyemi ne shetane sago de bala Allahu akbar idusukun nga maîtriser de mba maîtriser ibolo ne ka fanga de bala ko sabe kira ko shetana kan nguma nyeche wallahi sabu chero nana kira ma fevonye ni yake mbe aljana soro ako kana dimi ako nyo fama animu ako kana dimi ako animu ako kana dimi ako ni ma dimi aljana yitai wallahi ode kama kira na ka sahaba bi misiri kono badia arabu do nani isigi ka kulishichu ka sugune shuru sahaba girinati doy dolonguruta doy pemele tayave kuba kunji kira ko mahalan ako mamara amsega no ya chugodi afrika sugune kanga misiri kono
kira ko aw de b'a dɔn misiri don a ye to an k'an ɲininka mun y'a bila a la muallimul insani a ye kira layɛ sa mun y'a bila a la kira sira cɛ ma a ko ya akal arab arabuw balimakɛ ni balimakɛya fɔra hinɛ fɔra sinji fɔra deli fɔra kanu fɔra yafa yɛrɛ fɔra maa bɛ nin bɛɛ k'a balimakɛ ye kira ma he cɛ o kira ko la ya akal arab arabuw badenkɛ i ye sugunɛ kɛ ya i bɛ yan dɔn o yɔrɔ bɛ futɛsi kɛ kira la ha o b'a la k'u ka misiri don dɛ k'u ka misiri kira ko maaw ka misiri ye sugunɛ kɛ yɔrɔ ye wa n'i ma ɲɛ i bɛ sugunɛ kɛ taa sugunɛ kɛ yan fɛ kira ye ɲɛngɛ jira a la a ko sugunɛ de bɛ kɛ yan o yɔrɔ bɛɛ kira ko sahabaw ma a ye na ji bɔ a sugunɛ kan a ko cɛ ma taa n'anw don ayi i b'i sugunɛ n'a katalen bɔgɔ cɛ nka kira ko cɛ ma taa cɛ ko n bɛ taa min kira ko i bɔra min a ko o taara ka dan kɛ a ko mamadu maaba de bɛ yafa se tuma na hali n'a y'a sɔrɔ n ma da i ka ala la n bɛ don i ka diinɛ na bi i jogo kama y'a ye o de kama kira ko kunu du'atan nasi bi ghairi alsinatikum a ye maaw wele ka na ala ma min t'a dalanɛ dama ye silamɛ comportement i ka yafa i ka sabali i ka laadiriya i ka danaya sigida la o ka maa wɛrɛ laconvaincu ka don i ka diinɛ na o de kama kira ko aw la maa min ka surun ne na maa bɛɛ ye o tɛ bosi jantigi o tɛ kɔlɔsitigi ye aw la maa min ka surun ne na maa bɛɛ ahasinukum akhlaqan kiyama a ka maa si ma surun ne na ka tɛmɛ maa kan min jogo ka ɲi bɛɛ ta ye sirikɛ y'an surun ya ala kira la y'a ye cɛ donna diinɛ na kira ka sabali de kama hali don dɔ la dɔ nana wari di kira ma k'i ka nin tamaro su in den b'a fɛ sigi a bila n ye wari filɛ sinikɛnɛ n bɛna a ta ni dugu jɛra est-ce que o ye sinikɛnɛ ye ni dugu jɛra o ye jumɛn ye o tɛ sini ye sini selen dɔrɔn cɛ nana kira to a ka sahabaw cɛ la k'a ta kɔli ma a ko mamadu i tɛ maa ye i ma bɔ maa ɲɛnama na yɔrɔ nin bɛ maa dusu bɔ i tɛ maa ye i ma bɔ maa ɲɛnama na a ye kira nɛni fo ka don a masaw cɛ la et puis a ka jama cɛ la Umar girinna ka bamuru sama ko ala jugu ni ma sira kira ɲɛ n b'i faa sisan i bɛ nin ɲɔgɔn ko fɔ kira ma kira ko Umar ma kana bɛn a kan Umar kana bɛn cɛ kan a b'a ka hakɛ nɔ a ko Umar e kun kan k'a fɔ Mamadu n'a ka hakɛ b'i la a d'a ma cɛw i ka hakɛ ɲini cogo dɔ maa ba la a ka jama cɛ la Umar taa ka tamaro suma ka d'a ma kira y'i da don Umar tulo kɔrɔ ka kuma dɔ fɔ a ye Umar taara ka tamaro suma o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ Umar labanna ka segin ɲɛ mugan fara a kan a ko nin ye mun ye cɛ ko kira Umar ko cɛ ma ko kira ko n ka segin ɲɛ mugan fara a kan ka d'i ma ko n y'i bagabagali min kɛ k'i dusu bɛ suma ni Umar kɔrɔ ka yafa n ma o yɔrɔ bɛɛ cɛ ko awa ta'arifuni ya Umar a ko Umar i bɛ n dɔn wa Umar ko ayi a ko ana Zaid ibn Sa'ana Umar ko hibrul yahud a ko ajani hibrul yahud a ko ni man dɔn ne de ye Zaid ibn Sa'ana ta ye a ko yahudiyaw ka dɔnnibaa ba in a ko hɔnkɛ o don tɛ dɛ a ko cɛw ne kun ɲagami i ka dɔnni na nka i ka nin kɛwale in tigɛ i la a ko Umar ye dɔ wɛrɛ dabɔ kira y'i jalaki dɔ la i tɛ ne ka dɔ wɛrɛ daminɛ i kun bɛ ɲini n ka den ko n ye nin kɛ mun na y'a ye a ko Umar kira ma laban tamasiyɛn fɛn o fɛn fɔra ne y'a bɛɛ ye Muhamadu la fo tamasiyɛn 2 ko kira ma laban ka dimi b'a ka muɲu kɔn ko wa i mana kojugu k'a la cogo o cogo k'a bɛ ji di sabali de la a ti dan o de kama ne ye n tugu ka na wari d'a ma ka tamaro rendez-vous kɛ sinikɛnɛ ka na bɛn a ka sini k'a nɛni fɔ a masaw la k'a lajɛ a bɛna réagir cogo di a ye bɛn ni sabali ni yafa ye ka tila k'a dɛmɛbaa jalaki ka d'uma a ko Umaru n dɛgɛ minɛ n yɛrɛ ka taa bayi a kɛ kira ye nin bɛ kitabu de la Hayatu Sahaba ta'alif Muhammad Yusuf al-Kandahalawi la vie des sahabes tahta unwan Islamu Zaid ibn Sa'ana y'a ye
kira ka ko de ni wa hal magandele al mahkum alayhim bil qatl kira ce tanda utoma ce tan keleni musonani ko lu dul al kabala ka faka u yetoro min da kira ka a demso Zainaba kono faraba ka dirani bo kono obola no habaru ibn al aswad Allahu akbar magandele do kira ka cengano ye dugu damene asaba abari de ka bi bo kinive dafe ayasro abu ubayda amir bin jarrah ubay ako nyande ma bo fany wallahi ayo bla ka bi bo chamanje dafe ayasro asadullah al-ghalib bi ali ibn abi talib ako sayaki fa comme ça ali ki fa nyande ma bo fany ayo fabla ataraka bonno ve dafe kaldu ibn walidi bi oya ko ala kanichi kana ke abaru ngama yita ayamne ausa tereni ya sela adero la ka teme soge jolle abulla ka ti be fo la kira se ko ako momor ni ndo afara bana ni mando idemso Zainaba fa ba abaru do anama kalfa du ile ka ya fa mai ka magoto Allahu akbar no mabbe mai ba fa kira taga bobola ka kadlo ki kongo kunya fari mangake ala bunyaka Robe kaldu bamuru korota kira ta tegema aku muru ndiga bla tendo ndiga bla ni ben do tendiga mene aku kaldu nyado aku mormo nde demso Zainaba fa aku nyado aku kaldu to anga ya fa demso Zainaba fa ba habaru ma alakama akana na fo kuni jigi ke islami o yekuti jigi fa Allahu akbar atwanga ya fama akana na fo kuni islami o yesse soro ku bi dansa ko ni ala isedi ma ijuguka ya fake ala barka daye ka makutu Allahu akbar ibi ya fake ala nichi ki jugu makutu kasaba wa yo dikede chefana tubira ka do islami ala europe na wa mi sama sawali no fe atowari toflati fo aflana kire shetana ikano nuhuma akunuhu atowadi kana so nyema ya fashima meni ala nyema ya wajibi aika ijija ki sizi bereke la diriyai note ina mafa bagije la kasra joli mabo Allahu akbar femi ngadi di akam makan nare wallahi obida ajeme nono kene obida la diriya dila Allahu akbar chefla be terima fla dobi somsoka dobi mishimusoka ubuka tama ula nyove unana daga sunoko ukuruna ka soro sodeni ngelembe mishimzo somsotiki ko koneka sodeni na de mishimsotiki wala nyaka ko fabila nga mishimso de bala kika somsoti ni vala ya saba onyaka uye nyomba debe den zusu foka kuma yela mabavla do nyonguna kasoroka nyonje kata kritika la fe okwa be chogodi akuni nderege bonyo nande akuni yaka sumsudi ne ko ngami sumsudi do asoro fe di kritika la ma o yikano sumsudi makoni ya me de kono kwika sumsudi ki mi shiwola ya akumi sumsudi kata na ka sudi Chekwa maso tara kuru flanana ofana ye kiri tika ka di mishimso tiki masura fe kama akwa maso tara sabana no fe ja sabana te sura fe minana maso sura fe la akwa wakiri tike somso dedo wa mishimso dedo kiri tike la ikano koni mangene akwa mumbila akwa mbolo bejila mbe kalola bola kasoro chedo chebi kalola bokea akwa ne bolo bejila mbe kalola bola ako he ona manga kiri de di photo mako ka kiri tika ni nyoje ena la cheni photo mamina cheni kalo labo kiri tika la fona ko ni photo mami nyena o kuma mishimsoni so de wolo faj membe okele minge flatara janeme kono kile kishira asabana akonu mabayashika ni iblala ini wala muso dama sokono fuyanake Cheba keme benai, walju ba keme ka walju ya chenai, kutubu ba keme ka kutubu ya chenai, ni wale muso dama. Ako nyemi mana ye ini muso nye kofe wene shetana ye. Kana sika, numu kanake.
anga karamogo chama ni walmuso sokono ka fo kalande ni mandana be kalwa la tala kalwa yo shetana kalwa ko ni Allah billahi il soit rejoué maîtresse ido c'est conséqué là abi soit rejoué de di kalande uma ayu cheka tanu ye kungo kono kata kulukala kuto kulukala nyorola mba finyana beya ikanoti uta usegera kana bedo na mobili kono kata ka deningelindo o deni nana soro mobili te ay kungo no kuntama amakumala shuna nako kadibido ay buguni doy ataro da kongo kamaleni samwan doni bora buguni kono ayata yoro fo ko iti dugu inzoro dugu be koro fe bala kata klibi fe akwibi shine fe ni dugu jera miti bla mobili tayoro la nota anga kungo be fa me jine dugu damana deni kanwa dusukuna barata jine dugu ga sa dama den dugu ile nene dama so e mono ya o te kono wende orobe kaba kulugulu la deni ko aka deoro jirala cheni e deoro jira deni na deni dadlaka aboko kai cheni tarisiga aka seli woloka ki kunshuli shetana ikando cheni makondo mondo ero dimsenu me mana wor bine wa ndo mondo shere ko do mondo kuma bi banna hona nga tungoro ibo sara chede ni nduri koro de ko sikatala enyata kuzigi bochugo nina enyete farkulo ni lebembola ni sara chedre tikite folishula surku tesra ala ni tay cheni ko mbi fo manga ala makuma mi jena ya mandai aya kore chugo cheni ya bulungoni akwata ka baya champion aya bulungoni de do fitne tasmana tasma ajini fuga balabala ayi lakare boka lakare krefe bulungoni do ko boka chamanje do ko boka jasere do ko boka bulungoni kuma bado dubi ta je kuma me aya bulungoni tashi tasmana ko tasma jenda ka deni jabo adu sukuna kabisa jien tasma koro ko supporter ka tisa janme tasma koro jene ya bi tasma mize mo ma lahara billahi dujele aka soroka deni kununi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jabina ka wulla atara deni ka transport saraka do mobili kono deni tali ko alhamdulillahi rabbil alamin ko le kishira deni dona fokaso foko edo jira fama ke sella chogorba ota demso shiro ni ngalike foko edin jira mini ko kera chogo me ayo la kale fay foko te chien ako ba galondiga la mane wolo ne juli bi galo bomin mahma takun yakun waladuk bi fe bomin wallahi bi galo bomin ede ne wolo ako cheni bemi aya yoro fay akele ka fay minge okmana yibengata cheni no fe chogorba ko ma ko ne ba fe ka tani duguina ko zirashun atogodi korea ba fe ta faratala zirashun korea ba fe akwa men bele mbe bolola ako mfa alaka hinene la ikado dinin do tunubato boraneka ko bita dugu mina shukurala atita fando ayrela ne ya shive ngani dugu jara mita bilasira shetane nana ne malasa fonga sama gombi fomanga ala makuma mi jene ya manda mbenga baya makara billahi ya ye ka toy okuma dugu jele ndara do mobili kono ka ala barkada ala mi kishi mbolo kon banana nga shetane sabo masoro Allahu akbar ngalay du machi o konda bela o yine bolo dimiko choroba ko ne mogo bela o tarani cheni ya kaso deni do ji soli kana duma ko mi choroba ikano cheni ma kiyen deni ndonwa ako ne ne ka shiro mai choroba ko kome e jena ko haramu shukele ala kama ne adima ishi be kono halalala tana e fi sabilillah itabu Allahu akbar kuma labana wati koro kama akwas atowadi d'accord akwa sabana nyo de finyana sisa
ma baya kan ibla la ni walmuso sokono chedobe kongo kumna lefa abe dimashka o siri capitale Damas o misiri bado kono ko jami utauba ka dale to kono minge kongo ya sebe koro deku a wulila ka misiri kogo bolo mine ko bi ti chu musiru kelefe so do kono kata ni dumini toblembe ko shuye ko dun ya fam aya soro mogotigu bi kundigila o du kono ko nyande ma chuvai ko ta so malo bala ayo bla kata du flana kono aya soro da sigi metasuma ka analo da dele ka nyimingo yo kelembo ka nyi dere oka a hakli jigina ka bay ala billahi aya sika nona ko saba akasoro ka kokota kanida misiri kono anona kono barako yande kono ko koyo ako asawauni ajaziti am sabarti amma alharam falmamatu dunahu ako kono bara manai jaidadi nai jaidafara haramu koni ndo ngono nga baya kache abola chedonana muso donana plutôt o muso ko karamogo mba fe kan furu di chedo mai kan furu chedo masisa no ta be ke barai na temana nga sasa ala bi jigina di chedo ma karamogo yin yala misiri kono amma doere yi atogo di komotoko ako chew mana folo ko muso ka ta ko chew mana folo fanda jote kelela ni wule wartige abi gerala foka akufiye ku ka joshala na ifa na ma foi kala ho ka fana ya mamoya abanyi boyfe mba finyela muso tara soni muso kosegira ako karamo nya fiye ndi chema karamo yin yala ka komoto ya ko e ba fewa komoto ko kom chew mana folanga to chew kan kama ya do ale filla kumana akombo ya fa yini fe yeli ba fewa ako kana kala dondo lela no te ben suma jugu meda kamina ala kan dado duro men yege ndado kana fo ko mi muso fe mo furu na folo bomi robe muso ko karamogo afwa ya ka fo benve akada oma nje folo fatura ka warto molo nyani je wuli cha atiba karogera bi ni ka furu direction ya ma ka nyesha ya mu wargo yimbolle akoywa kamsa kele iba fewa afoye koy iba fewa afoye koy wa makoli chela koy iba fewa makoli chela wa hal ne rabia cheya to hal ne rabia kasroki kano ko halbe matla furu siri fatiha tala fola okele karmo e furu siri basa ka dide munudo nyaji sumalen jigi ubtale minga ja ala bi kabako ke musa chek tomblay katana utaru chus atara dona sokono je koko taki chuso mimono bavie derage aka sabara flabo ka do anu wala ko ni munja wanda bole aiwa chogodi ay dafa la je folo nama ya ko krogoso ale ko bruguso ya so atara na ire bola musona na dumini sigi kaka te aya tega ko ay dumini dele doron ki bolo karika do minana a bolo bena nyimingo yo folo mi a nyino be mina muso ko so jme muna netta chengo fe ya che kwa ma fo so de kumna yele ta chengo ko fe ya no te ete ko temana temanjugo mna yo lakale muso yi muso ko comme ejena nyimingo yo no mo ye kelengo ala kama nyimingo yo ni nyimingo yo tigi ani du ala ya fara nyonga halala la kadima fi sabilla kikatana Allahu akbar nyento ala yo de joro ni de ma surunya bela anga leidu ala ka da fambu amin hina o de bi dilila komite boraka bonya bake angara mogoy ala ka ke buraku suyi amin
ko legal seguwa we minge baye ala ka ke burakuso yi karamo ya ngala ndela akaramo ganyo ka Mercedes sanga dama ana papi ona musaka be 5 millions ya chodi nyuma kadi be may borunje ngo ko luka comité nyuma kadi be billahi nyuma billahi tiga yelama o defi denindo e kamaleni do aya abata katana docteur Sola docteur ouye consultation do oka fait température tala yo do akama koro ka farkolo funani dikiri laje docteur bu banwato ka saya do nay parce que almade funani bi dayoro do la na temeno kay tibalo shebi semi ngoro hala almade ti sa koro billahi shebi tamani 45 degrés almade ti sa koro shebi kabakuru do kunu aba nogolama bo ni almade akunu kono barabi fara no fe yelma ci go shita docteur ko chema ibabisa ambi ordonnance fitting do la bega di may ta centre pour la forme nate bati boka ni banaina orobe atarona si sala ti wakilimbo anato aka essence tableau réserve manana kajira eka essence do wera afarla ka do station na be essence tala aballa ka jakuma muso doye o keme ka de wolo carton kolo jogoro aballa ka dumini tabolo jakuma masika jo asika dumini shiti jakuma bolo dem bala ku daya la chino fe u dema se ka do china o kele minge cheni bulla ka do bitigi kono kata sardine boîte sa ka dele ana jige club ka di jakuma musoma jakuma na de unya do fo jakuma musobe ku vlani ngale ke kan chu ala ni galabu fe ko saba cheni yere ni ya dama ko chen la nyenyu mange a kontana ko saba ala ni kala teni wa ni date de fa alhamaha fujuraha takwa ni ba nyeko na chenko bedo a chodi o kile minge teni ni sojale tara docteur Sola abaku me reanimation na bi fi machine bi fi mena kadama atara sora bati abulla ka shi docteur makata ka bluzo maka kolche ako mba sara itara bla morku so jmena docteur ko ibamasa ako okma mundo aduntia ako dilaka tahassana halu ay balala de nyana afarla funeni jigina ti ayirema mado mido soro mado foi balaka fa ayirema andana na isokono jigibida ka somi asoro bay sangolo blanga ti do asika cheni bolaka do sokono kata soro billahi abajo me abiseli fana selila Allahu akbar akorotora ka salam bla koro salamu blale akumbani e mbasogowa bako bala ra'ya al-ayn ko sogo tenye ka yeldo akumba muyeninge akonera kunyebe nshula mala nera kunyeba la gado bana me billahi munyebe ngasangela nyebe ngaburula mballa jimoni yemina nzuno kora mballa ka jakma muso dona dewnye ubala ka fatia tane jakma muso bala ka fo ala ni muso yin wolo nyena awma ka nga kongo kele ala nye muso yin yere ma a wolo ka nyumanya kama kaka bana kele bana yela la sabe wa duguma ne ma domble vlo kenaya de la Allahu akbar Allahu akbar nyumati kol foila ala bolo ya rabbi ala ka nga nyuma ndafa amin wala wati sira amna bokuma na ya ka nga laydu dafa wallahi ka nga laydu kura ya ala tati fofo tulo kuna ndikaso wallahi mo mba feka laydu ta ibina amba dima sabu ni kishi kuma fora kishi jombina ni aljana kuma fora aljana yinabna sangal lay dudma defla fara alaka tifla fara alaka tishwenike tijana yake den defa tinamara ke singoro dake bulukoro alakra muhammad kira mawri mbla naimla baranyamna mbake mbodeke alaka dafka at-takbir Allahu akbar aga mikro at-takbir aywa jeni mina laydu worota ini ala chelala mo ma laydu ta chela musula ni bina laydu ta jenabi islamela mu mande se ga laydu di ala manti jenake shweni bala
namara bala mun b'an dɛsɛ ni ye miliyɔn 1 bila tabali kan sa ko min ye baya kɛ an b'a d'o ma i m'a sɔrɔ ala ni giri fɛ an na yɛlɛ ɲɔgɔn kɔ se ka yan baya ka bɔ miliyɔn ye n'i y'a kɛ k'a dafa alijɛnɛ y'i sara ye. Alhamdulillahi rabbil alamin wajuli kɛnɛ in yɛrɛ kun cɛra ni ko kun ye min ni ale labaara la maaya bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na diinɛ bɛ se a seyɔrɔ ɲuman na albay'atu alal islamiya cɛw ni musow olu bɔra ka nin layiduba in ta ala ye an ka jɛ an k'o sariya ɲɔgɔn fɛ. Dinamara kɛ bolo kɔrɔda kɛ sen kɔrɔ kira Muhamadu in bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a don an lahara malo ci takbir ti suyani kɛ ti jɛnɛya kɛ den den faga dinamara kɛ bolo kɔrɔda kɛ sen kɔrɔ kira Muhamadu in bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a don an lahara malo takbir. An badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin ye an ye Kayi ba kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ Jamiyatu Ansarudin sous-section centrale olu ye u ka san lajɛrɛba kɛnɛ min sigi ni ka wajuli kɛnɛba sigi a la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la foli la kumaba an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn an bi o ta k'o di silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ ma a se yiri Sharif Usman Maran Haidara ko ala k'a ɲɛmɛ a la shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe